An balima Mali kunnafoni TV lajɛbaga cɛ ni muso denmisɛnnin makɔrɔba an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen dante foli min na ayiwa ni aw ka jamukan sigitɔ ye jamukan mun n'an ko ale ma ko musoya labɛnnen don aw ka teleso Mali fɛ aw yɛrɛ bɛ min dɔn Mali kunnafoni TV.net restez toujours connecté o musoya hukumu kɔnɔna la bi an ye ci bila an ka maaba dɔ ma bi mɔgɔ min don diinɛla mɔgɔ don an ka tanti don mais n tɛ kuma jan bi kuma di a yɛrɛ ma a b'a yɛrɛ ɲɛfɔ ɲɛna kosɛbɛ tanti i nu la yɛrɛ baasi tɛ yen nɔ se tanti i bɛ se k'i tɔgɔ i jamu ani i bɛ baara daminɛ alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim alhamdulillahi ne tɔgɔ ye Salimatu Tarawele ne ye diinɛ lasela ye alhamdulillahi ka bɔ radio citoyen na d'accord inchallah donc i bɛ baara kɛ radio citoyen de la ok Tani Sali faamuyali sɔrɔla o la Tani Sali nana n ka wele jaabi a diyara n ye i bisimila ok émission yɛrɛ ye tɔgɔ ko musoya donc an bɛ fɛ comme sunkalo ani sunkalo tɔ man jan donc an bɛ fɛ ka masala sunkalo hukumu kɔnɔna la dɔɔni an bɛ taa ɲɛfɛ ok an bɛ taa ɲɛfɛ Tani Sali sunkalo kɔnɔna la yalima muso kan ka labɛn jumɛn de sabati ka se k'i sutura a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali muhammad wa sallim alhamdulillah an balima muso i ka ɲininkali diyara n ye muso kan ka labɛn camanba de labɛn ka sunkalo kɔnɔ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min sutura kɔnɔna la n'i y'a mɛn ko sunkalo yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ musow de don ka d'a kan anw de bɛ da fin na anw de bɛ wuli fin na an bɛ da fin na donc sunkalo baara bɛɛ lajɛlen a fɛn bɛɛ a bɛɛ kan ka di muso de ma muso kan ka labɛn bɛɛ kɛ k'a kɔnɔ inchallah muso kan ka labɛn sugu bɛɛ kɛ depuis n'a fɔra ko kalo bɛna jɔ depuis sunkalo man kɔnɔ muso kan ka labɛn bɛɛ kɛ ka d'a kan a bɛɛ lajɛlen gulolen bɛ e de la inchallah ok faamuyali sɔrɔla o la o sunkalo kɔnɔna la muso kan ka labɛn jumɛn de sabati ni ko ka labɛn sabati an ka devoirs muso ka baarakɛtaw muso kan ka kɛwale jumɛn n t'a dɔn n'i bɛ ka kuma faamu jogo yɔrɔ ani comportement yɛrɛ ta fan muso kan ka k'i comporter cogo di en un mot alhamdulillahi rabbil alamin i n'a fɔ jogo yɔrɔ ani ye min fɔ o labɛn camanba bɛ muso bolo a ka ca tobili kow la cɛ ka nafakatuw la misalila ka labɛn kɛ k'a kɔnɔ nin ye sunkalo de ye kalo tɔw la i bɛ se ka tobili dɔ kɛ samafuya la a bɛ kundudenw fɔ o bɛ tɛmɛ ten mais sunkalo ta to yen ka labɛn ta fɔlɔ ye ŋaniya ɲumanya ye fɔlɔ nin ye sunkalo natɔ de ye mɔni tobi b'a la sobiri tobi b'a la a tobi k'a ɲɛ ka n'a kɛ jango maaw k'a fɔ n'a jara min ye u k'a dun n'a ma diya min ye u kana dun sunkalo t'o fɛn ye i ka labɛnw kɛ k'a kɔnɔ ne bɛ k'a kɛ ka Ala ka sara de kɔnɔ diɲɛ sara in tɛ n'i y'o ŋaniya ɲumanya ta min mana d'i ma i bɛ se o kɛcogo la cɛ mana min d'i ma o bɛ kun i fɛ wa i b'a kɛ Ala ɲɛda kama i n'a fɔ Ala y'a fɔ cogo min sunkalo dira anw ma a ma fɔlɔ anw na sunkalo dira mantonw tɛmɛnenw ma ka kɔn anw ye donc n'i y'a mɛn ko sunkalo an bɛ se k'a fɔ muso don ka d'a kan cɛw bɛ taa baarayɔrɔ la u sɛgɛnlenw bɛ na e de bɛ suntigɛ dilan e de bɛ sobiri dilan donc cɛ ka su ɲali a tiɲɛnen a bɛɛ bɛ silamɛmuso ɲuman bolo Ala k'an sababa bɛn amina rabi Ala ka o duwawu minɛ vraiment nin jaabi diyara n ye kosɛbɛ ne balimamuso n hakili la aw ni ne an ye faamuyali caman sɔrɔ nin kɔnɔna la kosɛbɛ Tani Sali a kɛra seko t'a la quoi donc muso kan ka dumuni façon jumɛn de labɛn a kɛra faama kunda parce que faama tɛ yen fanta tɛ yen min se mana kɛ min ye o kan ka k'o labɛn mais wajibi dumuni sugu jumɛn de wajibiyalen don muso kan k'a labɛn k'a bila suntigɛlaw ɲɛ alhamdulillahi rabbil alamin bon kuma in n'i y'a lajɛ kabako kuma don bɛɛ n'i seko dama jira cɛ mana min d'i ma misalila i y'a fɔ cogo min i ko bɛɛ ye faama ye tiɲɛ don nka alhamdulillahi dumuniw tɛ kelen sɔrɔw tɛ kelen ni cɛ ye min d'i ma
nusɔnjɛ i k'o minɛ i k'o dilan k'o ɲɛ a dilan cogo la n'i y'a dilan ka ɲɛ tuma dɔ la a ye fɛn dɔ d'e ma e yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛna nin ni dɔgɔya ka kan mɛ se bɛ yen e kan k'a dɛmɛ ka d'a kan an bɛ sunkalo de kɔnɔ bɛɛ b'a la k'a ka pɔn de ɲini an bɛ promo waati de la sisan n'a ye min d'i ma k'a dilan k'a ɲɛ farifoni kɔnɔna la saniya kɔnɔna la k'a labɛn a sigicogo a dilan cogo ani yɛrɛ ka farifoni fɔ cɛ yɛrɛ k'a dɔn ko tiɲɛna yɛlɛma bolo donna karisa ka kow la nin kalo in kɔnɔna la alhamdulilayi faamuyali sɔrɔla o fɛnɛ na ne bɛ fɛ k'a dɔn sisan nɔ ne ni an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen muso kan ka sun daminɛ san joli de la alhamdulilayi rabbil alamin muso ka sun daminɛ n'a baliguyara i n'a fɔ bamananw ko n'a ye bolo donna ji la awɔ n'a baliguyara muso kan ka sun daminɛ hali n'a ma furu parce que an b'a fɔ de ko ni muso furula ayi ala sariya n'a ye hayida ye muso bɛ sun daminɛ n'a ye hayida ye dɔrɔn ni hayida tigɛra n'a ba bɛɛ kɛra filan ye sariya tɛ jɛn a ka tile kelen bila fo n'a kɛra darula ye o y'i ka kuma jaabi ye faamuyali sɔrɔla o la an ɲɛ b'a la laada dɔ bɛ an fɛ yan nɔ n t'a dɔn n'an kelen fɛ yen don mɛ an b'a ye yanni ka caya sunkalo mana se cɛw bɛ sukaro san ko buran sukaro ka taa n'a ye buranna la muso fɛnɛ bɛ dumuni dilan ni minnu n'u buranw tɛ ɲɔgɔn kan dumuni dilan ka taa di buranw ma ani ka taa di faso fɛnɛ na e hakilina ye mun ye o laada in ye wajibi de ye wa ou bien a nana an ka société yɛrɛ de kɔnɔna la i bɛ se ka i da don o la ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna alhamdulilayi cɛ ka sukaro di muso ma sunkalo kɔnɔ bonya don n terimuso jagoya tɛ ka d'a kɛ e yɛrɛ ye doni de ye e yɛrɛ parce que ni kuma fɔlen a bɛ digi an balimamuso dɔw la parce que an m'a faamuya kɛlɛkɛ ko tɛ an ka ɲɔgɔn faamuya dɔrɔn e yɛrɛ ye doni de ye n'a sera k'e ka musaka d'e ma sunkalo kɔnɔ doni bɔra faso kɔnɔ ni cɛ y'i bonya n'a ye sukaro d'i ma taa di faso la a y'i bonya a ye valeur don i la n'o tɛ jagoya t'a kan mɛ n'a ma sɔrɔ waati min na ka n'a di hali kunna an ye nin wajuli kɛ n'a ma sɔrɔ waati min na k'a di ni se b'i yɛrɛ furu ye sutara de i yɛrɛ ka nafolo b'i kun i ka sukaro san i ka taa di faso la ko karisa de y'a di n'o tɛ cɛ k'a di jagoya tɛ dɛ e de ka musaka i cɛ ka jago ye faso ta tɛ nka kɛlen bɛ mali kɔnɔ dɔw y'a bila jagoya de hukumu kɔnɔ f'a bɛ se furu sa ma ni furu sa kosɔn tasuma b'i ye dɛ musow ka sira ala ɲɛ alhamdulillah vraiment o yɔrɔ kan ka insister kosɛbɛ parce que ni ko in yɛrɛ kɛlen bɛ problème ba de an ka société kɔnɔ ni sukaro ma taa yɔrɔ min na muso bɛ dimi a somɔgɔw bɛ dimi kɛlen bɛ problème ba de société la bi waati b'a question de b'an sɔrɔ arajo la waati bɛɛ dɔw yɛrɛ b'u ka minɛn ci a kama dangadenya don wa ne balimaw bɛɛ bɛ yen bɛɛ taara ni sukaro bɔra yen maaw ka sɔrɔw tɛ kelen ye e de ta y'a kan wajibi ye n'a ye ni denw ka sukaro d'a ma alhamdulilayi n ba maaw bɛ yen maa t'o bolo min b'a d'o ma yɛrɛ n'a y'a d'i ma nisɔndiya k'a kunbɛ i k'a la barikada mɛ k'a tila ka taa doni de da cɛ kun ko cɛ ka sukaro di faso ma n'a se t'a ye n'i ye doni d'a kun doni min se t'a ye lahara jɔ don ala b'i minɛ dɛ nka ni sutura nana ni bonya nana ni hɛrɛ nana i b'a ta k'a d'a ma k'a jira ne taara ne buranaka de ye bonya de don n'o tɛ jagoya tɛ wa an falakaw fana an balakaw i ma ɲini wɛrɛ nka an bɛ tɛmɛ n'o yɔrɔ ye muso fila an k'a kɛ dɔ den e den o furulen bɛ setigi ma den tɔ kelen misali la o furulen bɛ sen d'a ma setigi muso o nana ni sukaro bɔrɛ ye sen da ni muso o ma se ka na ni kilo kilankɛ n terimuso o muso fana tɛ lafiya an balakaw bolo a bɛ faw la a bɛ musow la fo denbaw ni masaw fana kan de lajɛ ni den furula ka bɔ i ka so alhamdulilayi ala deli a cɛlakaw kana dɛsɛ a kɔrɔ ka d'a kan n'u dɛsɛra a kɔrɔ doni tɛ se ka na e de ma e m'an kana dɔni wɛrɛ da cɛso ma kuntigi jagoya ko fo k'o kɛ jagoya tɛ o fo an ka ɲɔgɔn faamuya o de la alhamdulilayi ayiwa faamuyali sɔrɔla o la nka buran dumuni ko in ni muso min b'a cɛla la o bɛ dumuni dilan ka taga di a fasolamɔgɔw ma a bɛɛ y'o question kelen de ye a bɛɛ ye bonya de ye n'o tɛ jagoya tɛ o walahi jagoya tɛ i bɛ kuranna mumɛ lajɛ i t'a y'a kɔnɔ ko sariya ko muso ka tobili kɛ ka taa du ka so mɛ bonya don karama don a kɛra an ka danbe de ye n'o tɛ jagoya tɛ n'a se b'a ye a b'a kɛ nka n'a se t'a ye fana jagoya tɛ alhamdulilayi faamuyali sɔrɔla o la Tani Sali muso b'a ŋaniya kabini sunkalo daminɛ k'a bɛ sunkalo bɛɛ sun nka o ma nɔgɔn dɔɔni donc mɔgɔw ka ɲininkali de sera a ma quoi i bɛ hakɛ to ko n'i ye suguri dun ka na tile ka kɔrɔta dɔɔni ka na se fo ka daminɛ 15 heures ninnu ma ka jigin dɔɔni e bɛ bali min na
jateminɛw nana ye ko laada nana ko o ko bɛ cogo di i bɛ sun tigɛ de wa i b'a continuer a baraji bɛ cogo di alhamdulilahi rabbil alamin n terimuso hali ni sun tigɛ tɔ ye miniti 5 ni kule nana sun tiɲɛna wa a don sunjuru b'i la i m'a faamuya i ni sun hakɛ tɔ sun tigɛ tɔ ye miniti 1 yɛrɛ de ye règle nana o don tile 1 sun tiɲɛna o ye ala ka sariya yɛrɛ de ye mɔgɔ bolokɔrɔ fɛn tɛ ala bolokɔrɔ fɛn don i ni sun tigɛ tɔ ye miniti 1 dɔrɔn sun tigɛra règle nana a ma mɛn sun tigɛra kana bila i kunna k'o don sun ɲɛna sun tiɲɛna sun tiɲɛna o don kelen juru b'i la o don juru b'i la fo ka taa fɔ i tilala fo ka taa fɔ i tilala juru b'i la faamuyali sɔrɔla o la Tani Sale i bɛ hakɛ to fɛnɛ ni ɲininkali la muso lajɔlen walima muso min ni den b'a sin na olu ka sun hakɛ bɛ cogo di alhamdulilahi rabbil alamin ala ye lafiya da kɛ adamaden ka da ka aramani masa ye adamaden bonya a ko walaqad karramna bani adam ala ye adamaden bonya dɛ n'ala y'a latigɛ muso sunkalo nana sɔrɔ muso min lajɔlen don i ye sun don i y'a ye sun y'i tɔɔrɔ ala ko sun bila wallahi ala ko sun bila i ka dumuni kɛ n'i ye dumuni kɛ n'ala kɛ ni sunkalo banna i b'a sara n'i nana ye ni sunkalo banna den donna sin na sin fana ji bɛ ka ja sin tɛ ka ji den tɛ ka ji sɔrɔ sin na ala ko sun bila dumuni kɛ tile fɛ mais tilefɛla dumuni kɔnɔ la silamɛmuso i k'i sutara kana dumuni kɛ kɛnɛma ten hɔrɔnmuso silamɛya ti jɛ n'a ye i k'i sutara i ka dumuni kɛ jango fɛn dɔ de kalifalen bɛ ma sun to ka farida ye o dun ka ɲanamaya balo gulonnen bɛ e de la donc e kan ka dumuni kɛ sunkalo tile fɛ muso kɔnɔma b'o cogo la den bɛ min sin na o b'o cogo la nka ni sunkalo banna a b'a juru sara voilà o juru sara in yɔrɔ la mɔgɔw bɛ hésitation yɛrɛ la dɔn dɔw ko ko a sarakati bɛ se ka bɔ dɔw ko ko i b'a sara t'an bɔ fili la o la dɔɔni n balimamuso sarakati t'o la dɛ o bɛ sara kolo kan de i b'a dɔn sarakati bɛ min na musokɔrɔba min dɛsɛra a tɛ se ka sun don bilen a ci kɔnɔ a dɛsɛra o bɛ ɲɔ balo suma k'a di kilo 15 bɛ bɛn sunkalo mɔmɛ ma kilo 15 tile o tile kilo tilankɛ i y'a faamuya o ye bana bɛ maa min na maa min ka bana ti ban n'i ye sun don dɔrɔn a b'i tɔɔrɔ docteur k'i ma karisa kana sun don n'i ye sun don i bɛ sa ala tala ye bɔda k'i ye balo sɔmɛ k'a di n'i ye sun don n'i sara i bɛ sɛbɛn ko yɛrɛ faga sun maakɔrɔba mun tɛ se ka sun don n'a ye sun don a kɔrɔ la a tɛ se ka kɔngɔ supporter o de bɛ balo suma muso kɔnɔma tɛ balo suma sindi muso tɛ balo suma bana min bɛ ban o balo tɛ suma o bɛ sara kolo kan de n'ala y'a nɔgɔya waati min na o y'i ka kuma jaabi ayiwa faamuyali sɔrɔla o jaabi fɛnɛ na alhamdulilayi ladilikan jumɛn de bɛ Tani Sale bolo k'a lase musomisɛnninw ma bi minnu bɛ furu la minnu tɛ furu la sunkalo kɔnɔna la a kɛra an ka sunkalo yɛrɛ tɛ a kɛra sunkalo a ma kɛ sunkalo ladilikan jumɛn b'i bolo bi ka lase anw denmisɛnninw ma alhamdulilahi rabbil alamin muso n'a ma ɲɛ k'i donna furuso kɔnɔ ka ban an ka daminɛ depuis npogotigininw na n'a fɔra ko sunkalo kalo jɔra i yɛrɛ bonya ala de ye kalo in bonya ala de ye kalo in karama kana to i ka tile 1 bila sun kɔnɔna la fana y'a sɔrɔ bana de b'i la ni bana bɛ min na ne ba ala b'i dɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan ka da kan ni waatiw sera furudenw bi cɛya jabɛtiw bi cɛya tension bi cɛya mais o kɔrɔ tɛ k'a ti maaw la tiɲɛ don a bɛ ala b'i dɔn ka tɛmɛ i yɛrɛ kan nka mun bɛ k'u taw jagoya ka nkalon da u yɛrɛ la ne kan b'o dɛmɛ o ka sira ala ɲɛ musomisɛnw ka nisɔndiya kɛ ala kɛra ko ni nin kalo jɔra ne muso ye labɛn kɛ kɔnɔ jɛlenya la ka subiri tobi ka ɲɛ ka labɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ka wuli ala ɲɛda kama ka da ala ɲɛda kama ka furu bato ala ɲɛda kama aw de bɛ mɔni tobi aw de bɛ subiri tobi aw de bɛ wuli fina aw de bɛ da fina wallahi k'o kɛ ala ɲɛda kama k'i baraji ni firawuna muso asiyatu ani an ba mariyama nabiyulahi isa ba k'aw de ka baraji la ni musobaw tɛmɛnen dɛ maa ti sɔrɔ ten e bɛ wuli ka baara kɛ sufɛ ne wulila subiri tobi la duden bɛɛ bɛ tɔɔrɔ n terimuso fobia b'i bolo tobi ka bɔ a la diɲɛ de ye fu ye ne wulila subiri tobi la hali du baw b'a dɔn k'e wulila suntigɛ waati mana se e bɛ b'a la ka mɔnikuru bɔ nɛnijuguw bɛ sen na e bɛ mɔni tobi la gɛsɛ bɛ e da kɔnɔ dajiw bɛ ka seri e bɛ mɔni tobi la e kunnankolon don e kamankɔrɔlaw bɛɛ bɔlen bɛ hakɛ to kanankolon bɔlen bɛ tobili dilanyɔrɔ ɲuman bɛ dumuni kɛli ja adamadenw da kɔnɔ kosɛbɛ musomisɛnw k'i janto o la an bɛ hɔrɔnma kalo de la an bɛ silamɛya kalo de silamɛya kalo bɛɛ ye silamɛya kalo de nka ala ye nin kalo kɛrɛnkɛrɛn k'a di ala kira mantonw de ma
ni kalo in ka bonne kan ni ladilikan suma an bɛ waati min na n'o waati sera an ka jɛ kunnankolonbilaw kɔ an k'an farisogo datugu muso kan k'i datugu waati bɛɛ lajɛlen na mais ni kalo in bolofan b'a la mun na i kana taa walicɛw fitinɛ k'u bila jɛnɛya la n'i y'a mɛn sunkalo muso do dɛ Allahu akbar ala k'an ni sababa bɛn amina rabi ala k'o duwawu minɛ amina faamuyali sɔrɔla o fɛnɛ na n'ala sɔnna ka sun ka misigi lamɛn ne ba ka sun ka misigi lamɛn a bɛ limaniya nagasi hali ni sun yɛrɛ tɛ an ka lajɛ ni wajulu bɛ sen na ani ni dɔnkili duman bɛ sen na ni wajulu bɛ sen na i bɛ girin ni seli waati sera a fila la i bɛ wuli ka jumɛn kɛ ni wajulu bɛ ala ka kɛ waati min na ni seli waati sera limaniya bɛ na i la i bɛ girin ka wuli ka seli mais ni misigi b'a la i bɛ to kunkolo kelen ku de la sho ni sumu jara sa jahanama fana sholen do koyi a ye tante jahanama mɛlɛkɛw bolo e ko sho cogo min jahanama fana sholen do ten ko so sunkalo mana se misigi lankolon mɛ dɔ bɔ a la filimu kuntan lajɛ dɔ bɔ a la i ɲɛ ni sunna i da ka sun i ɲɛ ka sun i tulo ka sun tulo ka sun ye jumɛn ye misigi lamɛnw kɔrɔfɔli lamɛnw da ka sun ye min ye ka n'i da don fɛn na min t'a bu ye ɲɛ ka sun ye mun ye ka na haramu lajɛ sen ka sun ye mun ye ka na taa yɔrɔ la yɔrɔ min man di ala ye i farisogo bɛɛ tanga o de kosɔn ni sun donna ye sun tigɛ sun donna ɲuman n'a ye sun tigɛ n'a ye duwawu min ko ala ko direct don n y'a jaabi ka da k'a farisogo bɛɛ sun na sun ka gɛlɛn dɛ nka n'i sera kɛcogo la a ka di ni fɛn bɛɛ ye ala k'an ni sababa bɛn amina rabi ok faamuyali sɔrɔla ɲininkali ninnu bɛɛ la folikan jumɛn b'i bolo ka lase an lajɛbagaw ma sisan alhamdulilayi an lajɛbaga mali kɔnɔ mali kɔ kan an bɛ bɛɛ fo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'ala sɔnna ka tila ka dugawu kɛ teleso in ye kɛrɛnkɛrɛn e yɛrɛ ni baarakɛɲɔgɔn teleso in ala k'a jidi amina rabi ala k'aw kan bɛn amina an bɛ tila ka dugawu kɛ an faso mali in mali in ala k'a kɔrɔta fitinɛ min mali in kɔnɔ ala k'a ban an ka masakɛ wala k'u dusukun kɛ ɲɔgɔn fɛ ka dugawu kɛ silamɛ jamana bɛɛ sunkalo musaka ala k'a nɔgɔya bana bɛ mun na n'u ma se ka sun salongo ya rabi ɲini ala ka banaw ban bana yɛrɛ tɛ mun na ala ka limaniyaw de n'ala kɛra muhamadu hɔrɔma ye sɔli ala rasul ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen jaabi tan sali nana an ka wele jaabi a diyara n ye wa faamuyali sɔrɔla ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen na ayiwa mali kunnafoni tv lajɛbagaw alhamdulilayi rabil alamina ala ye nin se di anw ma bi ka jira aw la wa ne tun ye aw garijɛgɛ ne hakili la an balakaw aw ni an ye faamuyali caman sɔrɔ malimatu sali ka nin jaabi ninnu bɛɛ lajɛlen na n'ala ma baasi kɛ aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ɲɔgɔn wɛrɛ la